Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bi ye jumadon ye, juin kalo tile 3, san 2022. An balimaw, aw bisimila Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru minnu b'an bolo ka da tulo kan, o de ye Kayi baɲumankɛ tɔn baarakɛla maa saba, olu fagala yen nɔ. Kibaru min sera ma, olu y'a yira k'a fɔ ko Croix Rouge baarakɛla mɔgɔ fila, ale ni baɲumankɛ tɔn wɛrɛ bɛ yen nɔ, ni o ye Amasa Afrique Verte ye, o fɛnɛ baarakɛla mɔgɔ kelen sara. Ladɔnniya k'a fɔ ko Croix Rouge baarakɛla ninnu, ko olu kɔni natɔla kɔni tun don ka bɔ baarakɛda o ka ci dɔ la. Ko ninnu mɔgɔ naani kɔni de tun bɛ mɔbili kɔnɔna la. Ko jatigɛwale tabaw, olu kɔni filɛ ka kisɛ kɔni ci u la. Ko maa fila, olu bɔnɛla u ni na. Ko maa kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'a la, ko o joginna kosɛbɛ. Ko nin binkannikɛla ninnu kɔni, ko u kɔni tun bɛ moto caman de sanfɛ. Ko mɔgɔ fila minnu sara nin ye Croix Rouge mɔgɔw ka baarakɛlaw la, ko o tun ye mɔbili chauffeur ye, ale ni Senegalika dɔ, ko o fɛnɛ tun bɛ baara la Croix Rouge kɔnɔna la. Ko ninnu fɛnɛ ka fagali kɔfɛ, ko baɲumankɛ tɔn wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ, ni o ye Amasa Afrique Verte ye, ko olu fɛnɛ mɔgɔw tun bɛ nalen ka bɔ Yelimani. Ko nin jatigɛwale taba ninnu filɛ tuguni ni ka marifakisɛ kɔni ci o mɔgɔ ninnu kɔni na. Nka a yɛrɛla k'a fɔ ko maa kelen de sara olu la, ni o yɛrɛ tun ye Kayi o chef d'antenne ye. Ko mɔgɔ naani fɛnɛ tun bɛ o mɔbili kɔnɔ, ko nka ko o maa sabatɔ ninnu, ko fɛn ma olu sɔrɔ. Ni jatigɛwale taba ninnu, u kɛlen ka u ka nin baaralankolon ninnu kɔni kɛ, ko u tilala tuguni ni ka Croix Rouge mɔgɔw ka mɔbili ka o minɛ, ni ka tila ka u bolofɛn nafama yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ minɛ u la, ale ni baɲumankɛ tɔn dɔ in fɛnɛ, ni o ye Amasa Afrique Verte ye, ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bolofɛn ɲuman yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ minɛ u la. Ko k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Kayi sira kan, ni binkannikɛwale ninnu bɛ ka caya kosɛbɛ, sabula ko a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun kelen kan, ko mɔbili fila fɛnɛ, ko binkannikɛwale taara ka ɲɛsin olu ma Beka, ni o bɛ Bankasi commune kɔnɔna la. Olu kɔni binkannikɛwale ninnu kɔnɔna, a yirala k'a fɔ ko maa kɔni ni ma to o la, nka u ye u bolofɛn nafama yɛrɛ bɛɛ lajɛlen minɛ u la. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye siman dilan usine ba dɔ, o bɛna dayɛlɛ Mali kɔnɔna la. Kibaruya min sera ma, olu y'a yira k'a fɔ alamisa don, juin kalo tile 2, Mali transition ɲɛma colonel Assimi Goïta, ale wulila ni ka taa Dio gare la, ka taa siman dilan usine ba dɔ, ni o bɛna dayɛlɛ Mali kɔnɔna la, ka taa o birikiden fɔlɔ da. Yɛrɛ k'a fɔ ko nin baara in hukumu kɔnɔna la, ko Mali maaba caman tun bɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriw, ale ni maa wɛrɛw fɛnɛ. Ko nin siman dilan usine ba min jɔtɔla filɛ nin ye Mali la, ko k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko a bɛna jɔ hectare 17 ɲɔgɔnna de kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin hakilina, a bɔla kɛnyɛrɛye baarakɛla maa fila la. Ko ni nin yɔrɔ banna jɔra, ko nin yɔrɔ in kɔni bɛna se ka siman o tɔni 800,000 ɲɔgɔnna ka o de dilan san kɔnɔna la. Ko wa o yɛrɛ bɛna kɛ baara ye, ko wa o bɛna kɛ sababu ye ka dɔ bɔ Mali ka siman doni na ka don n'a ye jamana kɔnɔ. Ko wa o ye kelen, ko a bɛna dɔ bɔ baaratanya yɛrɛ fɛnɛ la. Ni usine min kɔni jɔtɔla filɛ nin ye, a yirala k'a fɔ ko ale ye musaka, ko o kɔni bɛ taa sefa wari miliyari 50 ɲɔgɔnna la. O hukumu kɔnɔna la, Mali transition ɲɛma, ale kɔni ye wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma, Mali kɔnɔ walima Mali kɔkan, ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka segin so ni ka na u bolonɔ kɔni bila u faso la. Ko wa ko ale kɔni bɛ layidu ta u ye k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw, ko olu kɔni bɛna to u kɔ ni ka u dɛmɛ kosɛbɛ. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye arabadon, juin kalo tile fɔlɔ, binkannikɛwale dɔ tara ka ɲɛsin MINUSMA finitigiw ma jatigɛwale tabaw fɛ. O sababuya la, maa kelen bɔnɛla nin na, wa maa saba fɛnɛ joginna. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko MINUSMA mɔgɔw, olu kɔni bolominɛn dɔw donnitɔ la, ko jatigɛwale taba dɔw kɔni ye binkannikɛwale ta ka ɲɛsin nin maa ninnu ma. O mugujugu ci ninnu senfɛ, a yirala k'a fɔ ko maa naani, ko olu kɔni joginna, nka maa kelen yɛrɛ kɔni b'a la, ko o kɔni ka jogini da, ko o kɛra o sababu ye. Ko wa ni maa jugu ninnu kɔni kɛlen ka nin baara lankolon kɔni kɛ, ko u kɔni bolila, u ta yɔrɔ ma dɔn. Nka a ma se ka dɔn fɛnɛ maa kelen minnu kɔni tun ye nin maa jugu ninnu ye. Ko MINUSMA ale ka finitigi min bɔnɛlen filɛ nin ye a nin na, ko o bɛ MINUSMA ale ka mɔgɔ salenw Mali la yan nɔ, ko o b'o dafa mɔgɔ 259 la kabini juillet kalo la san 2013 la, ni o de kɛra MINUSMA o nakuma ye Mali la. Kunnafoni kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye ko bugu kura dɔw jɔra mɔgɔ dɔw ye minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ ye. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko mɛ kalo tile 30, ko Mopti yen nɔ, protection civile kɔni ɲɛma, o ye a yira k'a fɔ ko bugu kura dɔw kɔni bɛ ka jɔ, ko walasa maa minnu kɔni bɛ yen nɔ, ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la k'a sababu kɛ kɛlɛ ye, olu kɔni bɛ se ka u bisimila nin yɔrɔ ninnu kɔnɔna la. Ko Ko sabula ko maa caman kɔni de bɛ yen nɔ, ko olu kɔni dɔw bɛ bisimilalen don mɔgɔ dɔw ka du kɔnɔ, ko dɔw yɛrɛ kɔni fana bɛ ekɔli dɔw kɔnɔna la. Ko nin baara in, ale kɔni ye ɲɛ sɔrɔ ni UNICEF ka dɛmɛ ye, sabula ale kɔni ye a bolo don a kunna walasa cogoya min na nin maa kofalen ninnu, olu kɔni bɛ se ka kundon yɔrɔ sɔrɔ. Ko nin bugu ninnu kɔni, ko u kɔni jɔlen don ekɔliso dɔ kɔni kɛrɛfɛla la, ni o ye lycée Amadou ye Mopti kɔnɔna la. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.